TV kanmɔgɔw assalamu alaikum o dangana ko bi jamukan kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ jamukan yi min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin réseaux sociaux ma ka daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp o n'a ɲɔgɔnna caman ka ɲɛfɔli k'aw ye gɛlɛya ni tɔɔrɔ min bɛ sɔrɔ a sanfɛ o n'a nafamayɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na an ye wele bila an ka mabaa dɔ ma n'ale de tɔgɔ ye Ibrahim Bazoum ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Bama Bazɛn na an b'a dɔn a sennɔ cayalen bɛ kosɛbɛ an ka bɔlɔlɔ siraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye TikTok sanfɛla ye an y'a ye k'a fɔ a ye nafa sɔrɔ TikTok sanfɛ i n'a fɔ a ye gɛlɛya dɔɔni fana sɔrɔ a kan an y'a wele bi a kana dɔɔni fɔ an ye an ka bi bɔlɔlɔ sanfɛlaw ko bɛ cogo min na ale hakilina ye fɛn jumɛn ye ani a bɛ se ka ladilikan mun di walasa an balimaw minnu bɛ yen nɔ olu fana bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na TikTok nafaw kan a n'a gɛlɛya yɛrɛ kan Mama, an ce. Waaw. Kodi baasi tɛ yen nɔ. Baasi tɛ yen alhamdulillah. Sɔni an ka tɛmɛ n'an ka babu ye i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye i yɛrɛ kan wa? Alhamdulillah n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min n tɔgɔ ye Ibrahim Bazoum Cheikh Ibrahim Niasse Kaolack o tɔgɔma ye ne ye mɔgɔ bɛɛ bɛ n wele Bama Bazɛn dara a kan parce que n ka baara ye bazɛn feere o de y'a kɛ Bama Bazɛn inchallah. Ok, an ka bi babu bɛ boli fɛn min kan o de ye an ka réseaux sociaux sanfɛla ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye TikTok ye a b'a dɔn k'a fɔ bi bi in na TikTok de ɲɛnamayalen don kosɛbɛ an ka bi bi in na ka tɛmɛ bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen kan an y'a ye k'a fɔ i sennɔw ka ca a kan kosɛbɛ i bɛ activité caman kɛ bɔlɔlɔw kan i bɛ fini feere kɛ i n'a fɔ i bɛ fɛn caman wɛrɛ kɛ i bɛ ladilikanw yɛrɛ di yanni an ka tɛmɛ e bɛ se ka mun fɔ bɔlɔlɔ yɛrɛ fɛn jumɛn ye e bolo? Alhamdulillah TikTok kɔni bɔlɔlɔ yɛrɛ bɛɛ TikTok tɛ an bɛ bɔlɔlɔ ta dɔrɔn bɔlɔlɔ ye fɛn de ye ne yɛrɛ b'a bila minɛn min kɔnɔ Ala ka fisamatiya de don k'a di silamɛw ma hali n'a sɔrɔ kafiriw de y'a dilan mais kuma dɔ la n'an sera kɛcogo la an bɛ nafa caman sɔrɔ a la mais i n'a fɔ i ka kuma kelen fɛnɛ de don n'an m'an cogo dɔn kɔlɔlɔ fɛnɛ caman de b'a la sinon i b'a fɔ ko n ko jama yirika de b'i lamɛn jama yirika de bɛ bɔ a kalama kuma dɔ la ni bɔlɔlɔ tɛ o lasɔrɔli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc fɛn o fɛn n'i y'a bila dɔrɔn diɲɛ bɛɛ ka se ka bɔ a kalama ɲɔgɔn fɛ yɔrɔnin kelen o sababu telima de bɔlɔlɔ ye donc fisamatiya de don hɛrɛ de don k'a di an adamadenw ma mais n'an m'an cogo dɔ fɛnɛ a bɛ kɛ kɔlɔlɔ caman de ye donc n bɛ se k'o de fɔ o yɔrɔ in na bon ne yɛrɛ Bama min filɛ ni ye ne ɲininka ko wa i ye nafa jumɛn sɔrɔ TikTok la ne ye nafa min sɔrɔ TikTok la ne tɛ se k'a compter ka ban a diɲɛ nafa hali kiyama ma se yen fɔlɔ mais a diɲɛ nafa yɛrɛ yɛrɛ ne tɛ se k'a compter ka ban mun na ne ka boutique ne y'a f'i ye ko ne ka boutique filɛ n bolo tan i b'a fɔ ko cogo di partout où je suis ne bɛ feere kɛ yɔrɔ yɔrɔ min ni n ka so kɔnɔ o ne yɛrɛ de b'a fɔ client ma ka n ka téléphone désactiver k'an da ka sunɔgɔ pour que sanni ka jɔ sinon ne ka sanni tɛ jɔ yɔrɔ yɔrɔ o sababu ye bɔlɔlɔ de o sababu ye TikTok de ne ka feere n ka client bɛ diɲɛ jamana bɛɛ la n bɛ feere k'a la ne kelen tɛ mɔgɔ caman de bɛ min feere k'a la donc n'an y'a utiliser cogo ɲuman na dɔrɔn an bɛ nafa caman sɔrɔ la o ye kelen ye o ye sanni feere yɔrɔ ye filanan ne bɛ baara wɛrɛ kɛ TikTok kan n'o ye furu dilan ye ne bɛ cɛw ni musow ka furu dilan sababu de don i b'a sɔrɔ la sisan awa e yɛrɛ filɛ cogo min na sisan cɛ dɔ bɛ yen ale tɛ muso si kɔ k'o furu f'e filɛ cogo min mais a tɛ yɔrɔ dɔn e fana bɛ cɛ dɔ fɛ i bɛ fɛ ka furu min ma a caractère b'a la cogoya b'a la e b'o yɛrɛ de fɛ mais e fana t'a yɔrɔ dɔn i t'a kalama mun de don sababu bi alhamdulillah hali kunun mɔgɔ ye ne wele ka wari jan kan ka k'u ka publicité kɛ te dɔ don kan ka publicité kɛ ka wari ta ka jan pour que k'u ka publicité kɛ o bɛɛ y'a nafa dɔ ye mɔgɔ b'an wele publicité la ne yɛrɛ de tun bannen don publicité ma ka sababu kɛ mun ye ne ko ne yɛrɛ bɛ n ka bazɛnw feere min ka publicité kɛ mais je vois que tuma dɔ la a t'i déranger quoi o ye kelen filanan adamaden ka nafa kana kɛ k'i ka nafa bɛ s'i yɛrɛ kelen ma quoi dɔw bɛ na ko ne k'u ka publicité kɛ ne bɛ dɔw yɛrɛ ka publicité kɛ fu an tɛ wari minɛ o la mun kama ni Ala sɔnna taala ye ne ka compte lakodɔn ko ni ne ye fɛn fɛn bila diɲɛ jama yirika de b'a lajɛ bon o ye opportunité ne ma ne fana kan ka profiter mɔgɔ wɛrɛw ye ka se k'u fana dɛmɛ hali mɔgɔw bɛ na ne ma ko tunu ni kibaruya i n'a fɔ téléso filɛ cogo min dɔrɔn téléso jɔlen nafa t'a la c'est comme ça donc on doit faire très attention bon problème b'a la malien de ma réseau tɛ dɛ minnu bɛ ka fɔ k'an k'an kɔlɔsi réseau la ko inconvénient b'a la non o tɛ Mali yɛrɛ de inconvénient bɛ Mali yɛrɛ Mali c'est pas comment dire la quoi malien yɛrɛ de réseau kelen tɛ jamatigiya ni adamaden kɛra mɔgɔ lakodɔnnen yɛrɛ de problème ye n'i kɛra mɔgɔ lakodɔnnen Mali kɔnɔ o yɛrɛ de problème ye Mali la quoi parce que fɛn kelen ma fɛ Mali la fɔlɔ asidiya ɲɔ ɲɛlen don yan
e awa sisan ni mɔgɔ bɛɛ kɛra bɛɛ bolo bɛ si ma bɛɛ bɛ kulen ne tɔgɔ ye dɔrɔn o ye problème yɛrɛ ye fɔlɔ donc an ka n'o ta k'o da bɔlɔlɔ ko ni bɔlɔlɔ ko tɛ sira kelen ne bɛ mɔgɔ dama dama f'i ye Ousmane Chérif Aïdara Ousmane Chérif Marane Aïdara a tɛ TikTok kan Buya Aïdara a tɛ TikTok kan Mamoud Diko a tɛ TikTok kan mais don o don fa n'u ba bɛ nɛni donc an kana t'o da TikTok la ne yɛrɛ somɔgɔw bɛ ne wele bɔ réseau in kan mɔgɔ b'i nɛni bɔ réseau in kan mɔgɔ b'i dɔgɔya ne ko non a bɛ ka baga réseau de ma réseau ko tɛ o lakodɔnni dɔrɔn de don n'i kɛra mɔgɔ lakodɔnnen ye dɔrɔn k'e dɔnna forcé mɔgɔ de bɛ wuli contre la parce que mɔgɔ de bɛ réseau in sanfɛ san 10 ni kɔ dɔw bɛ ne dɔnbaga dɔw bɛ TikTok kan depuis 2018 mais n'u y'u ka vidéo bila hali mɔgɔ 10 t'a lajɛ hali mɔgɔ 20 t'a lajɛ bon e ka n'o fɛn kan quelques jours quelques temps ne ye vidéo bila millions de personnes b'o lajɛ bon o tɛ se ka ku dɔw fɛ quoi wajibi olu tigilamɔgɔ bɛ ɲɛngoya i bɛ feere kɛ i ka feere dɔrɔn dɔw bɛ a signaler i ka publicité mɔgɔ b'a signaler munna a t'u intéressé a t'u ka sira la foyi mais pour que i bɛ ka wari sɔrɔ o dɔrɔn tɛ bɛn dɔw ma o de ye inconvénient ye Mali kɔnɔ yan bon an t'a fɔ ko TikTok ko inconvénient ne kɔni bɛ inconvénient min dɔn TikTok la o de minnu b'a kɛ nɛni ye minnu b'a kɛ clash ye minnu b'a ta k'a kɛ ko wɛrɛ ye minnu bɛ jajugu bila problème bɛ na a kɔfɛ parce que mun kama adamaden ka compte kana kɛ fo ni kɔrɔbayara denw tɛ se k'a lajɛ i kana sɔn i ka vidéo ka k'o ye quoi ka finilankolon don ka bɔ dɔnkililankolon walima kuma jugu fɔ bon n'o kɛra fɛn min tɛ se ka abouti fɛn min bɛ se ka yɛrɛ i ka denw na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan kuma tɛ ka taa se lahara ma ne kɔni b'o ye o de y'a inconvénient ye. C'est vrai. Mais an y'a ye k'a fɔ réseau in sanfɛla la i bɔra k'i ye nafaba sɔrɔ a sanfɛ an y'a ye k'a fɔ wagati dɔ la kuma caman fɔra i ma i ka kɔɲɔmuso ta wagati n'o ye i ka muso sabanan ye mɔgɔ caman bɔra n t'a dɔn an t'a cause dɔn mais mɔgɔ caman o ko kɔfɛ an y'a ye mɔgɔ caman bɔra ka i hakilinata di commentaire négatif yɛrɛ camanba tun bɛ yen nɔ o y'a essayer k'i dénigrer k'i makoto tiɲɛ mɔgɔw ye k'a fɔ ko hali i bɛ bitigi mun na je sais pas ko o t'i ta ye kuma caman caman fɔra bama yɛrɛ ma dɔw yɛrɛ y'a fɔ k'i ye muso caman ta e yɛrɛ bɛ se ka jumɛn fɔ n ye walasa tɔw yɛrɛ bɛ se k'a faamu bɛɛ bɛ se ka bɔ fili kɔnɔ cogo min na parce que an y'a dɔn i yɛrɛ ye kɔlɔlɔ dɔ sɔrɔ bɔlɔlɔ sira ninnu kan. Oui bon ne kɔni ye kɔlɔlɔ min sɔrɔ ne y'a da alalatigɛ minɛ de kun parce que hali mɔgɔ dɔw bɔra ne ma ko pour que ko in na ko ne n ka mɔgɔ dɔw ko non ko je devrais ko n kana justifier n kana kuma ko n ka n da de bon n sɔnn'olu ka kuma ma parce que bɛɛ ti mɔgɔ kanu bɛɛ ti mɔgɔ ladi n ma sɔn ka jaabi kɛ n ye n da de mais je me suis dit que à ce temps depuis wagati a kun ne yɛrɛ n'i kɔni ne ɲininka n kun ka bɔ ka kuma o de kun cɛ ka ɲi parce que munna ni kuma fɔra bi bamanan yɛrɛ ka kuma don daden ye sɔn de ye quoi n'i da de ko k'a bɛna fɔ i sɔnna misali sisan ni nana fɔ sa ko awa kɛra tan awa ma kuma a kɛra a yɛrɛ ɲɛna a kulo y'a mɛn a ma foyi fɔ kuma dɔ la a b'a yira k'o ye tiɲɛ ye bon o sababu de la ne kun m'o min bɔ ka kuma mais mɔgɔw ko k'i kana kuma bon n yɛrɛ sɔnna mɔgɔw ta ma hali sisan kuma in na n ye ko in to ala ma ala ka kiiri tigɛ i n'a fɔ n ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a la n y'a fɔ n bɔra ka kɔlɔlɔ kuma min fɔ sisan o y'o de ye dɔwɛrɛ tɛ i ye mɔgɔ lakodɔnnen i ka jama ka ca mɔgɔ caman b'i fɛ mɔgɔ caman kɛmɛ k'i lakodɔn bon forcé f'an k'a ɲini ka wo dɔ b'i la f'an k'a ɲini ka wo dɔ b'i la sinon kuma min fɔra kuma ye tiɲɛ de ye kuma ye nkalon de ye o t'an ka sira ye mais de fait que a fɔra e ma kaban an b'a kuma minɛ an b'a kɛ tiɲɛ ye parce que munna réseau in sanfɛ bi réseau tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ ni i da don surtout fɛn kelen min yɛrɛ ko gɛlɛya ala ko kuma minnu b'i da kɔnɔ Mali in kɔnɔ ni ala ko kuma nana i da kɔnɔ dɔrɔn faut que a ka ye de lebu ka y'i la quoi. Bon o ye yahudiyaw ka sifatu de ye yahudiyaw hakilina min b'olu la bɛɛ mana dɛsɛ ka ala ko kɛ n'an sera lahara jɔ do kɛnɛ kan ala bɛna tɛna se ka bɛɛ ɲangi parce que bɛɛ mɔgɔ si ma se ka kɛ misala sa e fa ko a ye sariya sigi du kɔnɔ ko mɔgɔ si kana bɔ fitiri bon fitiri fɛ e fɛ ka bɔ e b'i jija ka du kɔnɔden tɔw ɲini ka fari kan pour que aw ka jɛ ka bɔ o la n'o kɛra ni cɛkɔrɔba nana a b'a sɔrɔ bɛɛ bɔra a tɛ se ka bɔ an y'a hakili la ko ala y'o ɲɔgɔn de ye quoi. Donc sisan o de la Mali la yan ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ ala ko kɛ maliyɛnw jama sɔn caman n b'a ɲini lebu ka y'a tigi la parce que munna olu yɛrɛ lebu tɔw de ye munna n'e bɛ ala ko kɛ sisan ni lebu yɛrɛ e la o la an bɛɛ kɛra kelen ye o sababu la mɔgɔw bɛɛ ye ne ta in kɛ tiɲɛ ye wala denni y'a fɔ cogo min de don a b'a kɛ tan de a tɛ nasɔngɔ de bɔ a bɛ kɛrɛkɛra kiri ala k'an bɛɛ sababu ma bɔ n b'a to ala ma. O ye tiɲɛ mais an b'a ye k'a fɔ aw bɛ live caman sigi TikTok in sanfɛla la ne ko live in wari de bɛ sɔrɔ live in na an t'a dɔn parce que j'aime b'a la
et nombre de vues fana bala ni be live si walma ibe warde sorala walma bi permettre parce que do yere be live ke ka soro firite mais amba e ka fo e bi ta ke ni firi sirade mais live ni yere sababu kama anya e ka fo fenchima be kaka do be ko do yere exagérer ka ko sugu de kaka mun ba to yere anga demsen me duguma o do ba essayer ko li imiter e se ga mu fo an live ko na oui TikTok yere d'abord mal en fait Afrique dron Afrique a ma développé en fait et puis Afrique en Afrique on a envie de coller comme ça car seulement ni sinon ne rega continuer flani mo ba de ne afone na soro ne kunya créer fond de créateur na fo to jamana na ka créer opposition na ka compte bancaire lié et ka vie kele on kele ibisara et ka live j'aime kele on kele ibisara ka do me di ma live ko no ibi war soro ni pela ya e mo bi non al malla ne rebe mo ko do don on excellence ale ko ni ma kale ni marichou marichou nyame ko marichou ani on excellence ulubi war sorala mo do bi soro al malla no meno bi war sorala mais e ba soro oye ulu tara akonya ni di ni ya nyeni au fond de créateur ka fait no e ka j'aime kele ka vie kele on kele e bi war sorala mais an koni an to do ala parce que do man ba daele an ma daele an ta do war bi sorala yere an were ta do an ga jama bi chaya an woni daele comme ça nere nga ngani ay nga muso ulu flakadi mi ga sababu kan yem mo wero ma pour que muso wero bulla dige ko nyona ke kele flana nga muso bi jabu do u fambe to ko nyara yere to boni muso wero fena yo nyege mine mbo baraji soro sabana nere to kala ko kuma kele ngelon ke bidawa kele ngelon go mbo fena baraji soro nanna mi nga produit feri donc mbo fena nafa soro donc ne a dabo de kama bon ka fo ko mi war were soro ala ne ko to kala mais al sansa ni ne position soro ka se ka aglan ba créer au fond de créateur ça me dérange pas il ka fero kala bi ka fon kala il ga live kelen kelen kuma ram live ke ne ga live ko no dun la mo ko ba na ni bi ka lagi do la ba kelen doni ainsi de suite ba a kelen kelen be ni j'aime nu mi ke an fem nu bi ke war soro abel oui tiens aya ka fo o live nera la ambalma ke do veno ali ga barate foyi ka to ka sugoro se ko compter en TikTok sans fala la walma be chen bando to ko ta kelengili ko compter walma be jiereta do ara bora ko sanina ka malota abaga malo de nyimi malo jala ama to mi fofo ya mako fofo me abaga ta ka nyimi anne anga jako o video ina janyo en fait bismillahirrahmanirrahim farini 1 milliard 7 farini 1 milliard 8 farini 1 milliard 9 farini 273 millions poussou je suis 740 720 millions sabulu merci mami 443 macaroni 444 macaroni 445 macaroni 446 macaroni voilà bama yera boraka video ni erebsika klina tajum faraninga oui ne ba glata franika dron an ka famuya ka fo surtout amenu be africain ani nuti kele ba soro ma fo to dure mais mi fe ka fo chugo mina dron e live ba chama mo chama ga live be no malo continue anu fe ondu anu ko kaba ko do ke do rep tu bla jino ko no ne ba live la do be wuli ka kuli ka fe no ke pour que vie bi chaya pour que j'aime bi chaya pour que kado bi chaya onu be ka warde sorala onu ka warde sorala onu ka fonde sorala on est en tati kele en fait on a mis live qui était comme ça rien donc on a ka dignité tien kana ta problème ni ka créer ka sirama kana ta fenke nya dum do kumbora ibiti jino ko ta ka ki kunga do ta wulu jisol ka ke abela ni me vinini bo vinini sababu la malla ya koni kana son kata du dambela kana so ni so mo ka tien nyoy surtout kana son kata problème ni ka sirama ka tiere bana kata malo dum ou bien kata fin même misiki un couscous ou un riz un cas comme ça ni mo bina kana live ou fin ou bi ka warde soro bon et mi bi an no to ladigi qui t'a fait ça te sert à rien ne kon mi réseau kan na mi réseau kan nga njija ko fulala en tant que islamé wajulu fere bon mal dun kono ya no femi galale no na be réseau ka o fuladi mi video ni abla na ti laje fio wajulu video ti laje fere video ti laje fu walikuma mo do banini ona nyona ulu de jama fajan mais quel que soit alpha a jama tiara choko la doin o de important o de bi ala ma quoi kele o de bi na fajena doin don kololo bala après al ni ka abonné tiara ni mo banini ni ka abonné tiara ni kuma langulo foy ni ka abonné tiara ni wali kuma wiye koma tagale nyefe ire na tla ka ni sala de bi massa kuma te la haram
donc an k'an jija an ka abonné ka caya ko ɲuman de kan quoi. mais i ye yɔrɔ dɔ fɔ i ye TikTok nafama yɔrɔ dɔ fɔ parce que an y'a ye wagati dɔ la i ka problème wolelen i ye dɔw y'a fɔ k'a fɔ k'i muso fila ninnu minnu b'i bolo sisan k'i y'olu bɛɛ ta réseau de kan walima o kuma ye tiɲɛ ye wa walima jumɛn de i bɛ se k'an bɔ fili la. n ka muso kelen kɔni taara réseau kan n ka muso premier bon réseau kan ye mun ye Facebook kan n y'ale dɔn ye de n y'a dɔn Facebook kan k'a furu mais fitinin n m'o dɔn réseau kan o n y'o dɔn n'o bɛɛ tun bɛ sigida kelen na quoi n y'ale ye k'ale ta ye mais n m'ale dɔn réseau kan. Ok, an y'a ye k'a fɔ i yɛrɛ ka o video i muso ninnu fila ka di kojugu a kɛra sababu ye dɔw yɛrɛ hali du dɔ kɔnɔna na ni sinamuso min man di a ka d'u ye k'u imiter bi bi in na an y'a ye k'a fɔ réseau yɛrɛ sanfɛla la o cayara hali sinamusomaw man di mais u b'a essayer ka yɛlɛ TikTok sanfɛ k'u ka video kɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛnnen don grâce i ka TikTok ni fɛn ninnu i muso ninnu ka diya hali u bɛ parcours kɔnɔna na u bɛ bolokara ni fɛn na a diyara maa caman ye an ka jɛ k'o video partie ni lajɛ ɲɔgɔn fɛ. ودلع يقول انا اتغيرت عليه انا زعل اولع ما هو كل همه ازاي يرضيه ودلع يقول انا اتغيرت. Voilà, bama e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ an balimakɛw ye an falakaw ye walasa ni muso filanan bɛ mun bolo walima ni kelen bɛ mun bolo walasa réseau sanfɛla la an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ ni fila b'u bolo kelen bɛ bɔ ka kɔrɔmatigɛli kɛ ka dɔ in kɔrɔmatigɛ n'i ye o caman bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ filanin man di walima i bɛ taa sɔrɔ cɛ de bɛ tilennen tɛ muso ni ɲɔgɔn cɛ o sababu de bɛna tɔ furugufurugu bɛna an ka bɔlɔlɔsiraw kan ka sinamusomaw fana bila ɲɔgɔn na e bɛ se ka mun fɔ o ko la. Oui, bon, bɛnbaliya société kɔnɔna na sinamaw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ kura y'an fɛ Mali la yan o ye kɔrɔlen ko de ye depuis bi tɛ i b'a sɔrɔ an yɛrɛ ye faamuya min sɔrɔ sinaya ko la dɔrɔn o de ye bɛnbaliya ye an ye u b'a fɔ bamanankan yɛrɛ ko sinaya jɛlen ye gala ye mais o ye mun ye o ye ko fila de ye ni muso min yɛrɛ kɛra o ma siran Ala ɲɛ an ma miiri lahara la wajibi a jɛlen bɛ kɛ gala ye o ye kelen filanan ni cɛ ma kɛ kelen ni muso ni ɲɔgɔn cɛ bɛn tɛ se ka n'i ka du kɔnɔ ne bɔra k'o fɔ n bɛ segin o ka yɔrɔ caman o tɛ du dɔrɔn ye hali baarakɛyɔrɔ aw ka directeur sisan Serifula la n'a kɛra e bɛ émission min kɛ dɔ b'o même chose kɛ kalo la a bɛ 100,000 d'e ma ka 1,000,000 d'o ma e ka bɔ o kalama k'a sɔrɔ o tɛ baara kɛ ka tɛmɛ e kan vraiment a tɛ bɛn e ma wa wajibi bilen o tigi ko bɛ goya ye ni tilennenya baliya nana yɔrɔ o yɔrɔ la bɛnbaliya bɛ na o ye wajibi de ye quoi donc ne bɛ se ka min fɔ cɛ bɛɛ ye pour que bɛn ka n'i ka so yɛlɛ ka n'i ka so nisɔndiya ka n'i ka so i yɛrɛ ka lafiya diɲɛ ni lahara i jija k'i tilen muso ni ɲɔgɔn cɛ. O ye kelen filanan min bɛ fɔ musow ye an ka miiri k'a fɔ an tɛna to yan minnu b'a la ko sinamaw kuma dɔ la i yɛrɛ denw muso wɛrɛ de bɛ tila k'a lamɔ i bɛ fatu k'u to kuma dɔ la dɔ in de b'a tɔnɔ dun donc an ka sabali quoi muso joli joli de bɛ yen nɔ ale a ye kɔlɔlɔ ta k'a da sinamuso kan a n'a denw ka sinamuso yɛrɛ fatura denw de tilara ka na jɔ n'ale k'ale to ɲɛnamaya la olu de jɔra n'ale ka fɛn bɛɛ a ka hiji kɔ a ka dumuni kɔ a ka fɛn bɛɛ a fatura olu de bolo tugun i maloyalen bɛ sa. Donc n bɛ se k'o de fɔ quoi. An y'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔsiraw kan a gɛlɛyama yɔrɔ caman fana bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ bi bi in na fototalaw ka weleliba t'olu ma sisan ni téléphone na depuis téléphone nana bɛɛ lafiyara an y'a ye k'a fɔ an ka réseaux sociaux kan ni mariage bɛ kɛ mɔgɔw b'a filmer k'a bila ka dɔw yɛrɛ bɛ kɛ en plein live an y'a ye k'a fɔ walasa j'aime ka sɔrɔ dɔw mako tɛ foyi la ɲuman dɔ ɲuman tɛ u b'a bila kan an ka bi base de la semaine kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ an balimamuso dɔ de ka mariage kɔnɔna na ani a cɛ n t'a dɔn cause nana cogo o cogo mais mariage kɛnɛ na cɛ wulila k'a fɔ k'a y'a muso accepter k'a jɛna n'a ye k'a furumuso don mais turu sera an balaka in de ma ale ma jɛn n'a ye mɔgɔ t'a dɔn a kun ye fɛn fɛn ye mais an balimamuso dɔ de bɛ yen nɔ recherche kɔnɔna na ale y'a fɔ ko muso in ma sɔn i n'a fɔ a ma sɔn a ma ban fa a ma jɛna fila bɛɛ quoi parce que a ma se ka kuma a tora kasi dɔrɔn de la ani ala cɛla dɔrɔn de bɛ a cause dɔn parce que ale a balimaw yɛrɛ t'a dɔn denni banna kun min na donc an y'an to o kɔnɔna de la dɔw wulila k'a fɔ k'ale jɛna ni mariage ye balimamuso fana welela ale ko ale tɛ fɛn kalama ko parce que ale ye accident kɛ k'a sen kari mais dɔ de bɛ yen nɔ an balaka o min ye muso ye nin kɛra i muso ɲɔgɔn na mais ale y'a filmer k'a bila réseaux sociaux kan e yɛrɛ bolo o réseaux sociaux a tɛ jouer denni ka adamadenya kan wa walima nin tɛ se k'a tigi pousser k'a yɛrɛ suicider k'a yɛrɛ faga wa e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ o la. D'accord awa min fɔ premièrement d'abord i ye min fɔ a kɛra kungo kunna an kan to ma mais ne bɛ denni accuse
ne bɛ denni jalaki mun na n'i tɛ furu la kana taa se mairie yɛrɛ la furu bi kɔni min y'a filmé k'a bila an tɛ jigin o la parce que hali ne yɛrɛ ka furu mɔgɔw ko pour que i bɛ muso furu i bɛ bila réseau kan pour que tu mets ta vie privée sur les réseaux sociaux si tu veux te marier il faut pas mettre sur les réseaux kana c'est pas b'a fɔ cogo min quoi k'a fɔ ko cogo di i ka n'i ka furu bilalen réseau kan wajibi bilen de o an b'o mɔni de kɔnɔ i bɛ mɔgɔ dɔ dugukolo in sanfɛ bi i bɛ mɔgɔ dɔ dugukolo in sanfɛ bi a kɛra maaba ye a kɛra mɔgɔ sugu sugu n'a ka kɔɲɔ kɛra a bɛ taa réseau kan hali burusi kɔnɔnaw la kɔɲɔ mana kɛ a bɛ taa réseau kan n'u b'a bila sati kan a b'a bila whatsapp kan u b'a bila fan dɔ wajibi de kami muso in kan k'a dɔn k'a fɔ kama ale bɛ taa mairie la caméraman de bɛ yen wajibi a bɛ filmer kelen filanan ne tɛ cɛ fɛ kana se mairie la ko gɛlɛyara cogo o cogo a y'a ɲɛnabɔ so kɔnɔ yen a foyi t'a la yen muso joli bɛ min banna furu ma depuis mairie don ma se furu caman dabilara k'a sɔrɔ kɔɲɔ don ma se o kɔɲɔ don tɛ mɔgɔ ban don ye bamananw ko si kɔngɔla fɔ kuma tɛ da kuma ye o ko gɛlɛyara cogo o cogo e se ka taa ba cɛ la mairie wagati o donc o la ne kɔni bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la dɔrɔn ni maloya komi yera la o problème fɛn fɛn yera la a bɛɛ bɔra muso de la mun na e taamana ni cɛ ye kana jɔ fo mairie kɔnɔ fo ɲininkali wagati ka sɔrɔ k'i kun suli ka kasi dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ n y'o ye o fana kɛra segu o ko k'a t'a la yen yɛrɛ de ka ban mairie kɔnɔ k'i kɔ dɔ ka boli ese ci wa donc mairie yɔrɔ tɛ ban yɔrɔ ye mɔgɔ la quoi adamaden i kana mɔgɔ pousser ka taa jɔ a malo kɛnɛ kan quoi ni muso wɛrɛ tun ma sɔrɔ ka na ye cɛ malo la a bɛ cɛ b'a kɛ cogo di donc denni dɔ min ko k'a b'a fɛ oui o de y'a kɛ cogo yɛrɛ ye an b'a ɲini ala de fɛ cɛ yɛrɛ dusukun ka sɔn o la parce que tuma dɔ la cɛ ni muso tɛ kelen cɛ ye muso min ŋaniya k'a bɛn'o furu tuma dɔ la n'o tɛ hali ni muso yɛrɛ k'a b'a fɛ cɛ tɛ satisfait kɔni bɛ se ka kɔɲɔ kɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ o don comme ça pour que ka latɛmɛ mais a yɛrɛ ni kun ye min ɲini k'a b'o furu o de ka d'a ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ni kɛ muso in fɛ i n'a fɔ muso in y'a sutura cogo min parce que muso y'a sutura de ka bɔ malo kɛnɛ kan mais muso dɔ in déjà hali ni filmeli tɛ ale yɛrɛ y'i jɔ mairie kɔnɔ ka ba cɛ la ka ban o ti bɔ ale kunkolo la fo lahara jɔn a bɛ se ka jouer a ka ɲɛnamaya parce que munna a yɛrɛ bɛ t'i sigi n ye min kɛ cɛ la a man kan ka kɛ ala y'a kɛ fɛnɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔla ale ɲɔgɔnna muso wɛrɛ k'a sutura o yɔrɔ bɛɛ denmisɛnnin fitinin fɛnɛ alhamdulillah ne b'a ɲini cɛ ni muso in ala k'u ka furu kɛ furu tutu ne kɔni je suis pas content de la femme n t'a kun dɔn dɛ mais ne ma content muso kɔrɔ ale kelen tɛ o muso 100 bɛ yen bi i bɛ n'u nɔfɛ ko furu u t'a f'i ye u t'a la i bɛ n'u nɔfɛ ko furu o b'a namu minɛ k'a munumana furu tɛ tile kelen ko ye o namu minɛ munumana t'a la n'i t'a la dɔrɔn a fɔ cɛ i t'a la k'a ka wari dun dɛ ou bien k'a kɛ tan dɛ k'a fɛn ta dɛ o t'a la n'i t'a fɛ a bila ye depuis a ma taa yɔrɔ jan ala k'an bɛɛ sawa. Ok, vraiment an ka jamu kama ka se a kuncɛyɔrɔ ma kuma dafa kuma jumɛn b'i bolo k'a lase kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ bɔlɔlɔsiraw kan ka mɔgɔw makutu tiɲɛ walima fadeni baneni walima ka mɔgɔw ka gundolakow ta ka n'a bila an ka réseaux sociaux kan ani mɔgɔ min fana bɛ ɲuman kan walima ka wajulu de kɛ ou bien ka feere kɛ e bɛ se ka kumakan jumɛn di olu bɛɛ lajɛlen ma. alhamdulillah awa i ye min fɔ n b'a daminɛ jɔn na fɔlɔ o de aw yɛrɛ journalistes mun na ko o ko n'an bɛ kuma kan an ka ɲɛɲini quoi o de ye jumɛn ye réseau in ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ ko mɛta yeta hali dusukun ka miiri ko lahara k'a bɛ ɲininkali bɛna kɛ o y'a laharama ye depuis diɲɛna y'a fɔlɔ maloya bɛ sɔrɔ a la ne y'a ye n tɛna yɔrɔ tɔgɔ fɔ n tɛna teleso tɔgɔ fɔ n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ sigi u ka plateau kan u y'u da don wale kuma dɔw la a kuma la segin u ma yɔrɔnin bɛɛ k'a bɛ ka minnu fɔ tiɲɛ tɛ a ma kɛ tan a ma fɔ tan k'u la maloya la mun y'o kɛ parce que u m'a ɲɛɲini cɔrɔnɔ jaayi filɛ nin ye sisan ne bamuso yɛrɛ b'a fɔ a tɛ cɔrɔnɔ kun dɔn mais n'a y'a kuma la ka a b'a fɔ ko ko min bɛ yen ko n'u ko n'a ye kuma min fɔ dɔrɔn ko tiɲɛ don ale bɛ cɔrɔnɔ taamasiyɛn de ye mun na parce que ni cɔrɔnɔ ye kuma mɛn a b'a jija ale ni Idriss Martinez n t'a fɔ journaliste bɛɛ ma ye dɛ journaliste ɲumanw caman bɛ yen mais min cɛ ka ye ko la n'i ye ko mɛn n'a fɔ sisan e ye ne sigi plateau kan i filɛ ka n ɲininka a bɛ bɔ n yɛrɛ de da kɔnɔ mɔgɔ wele ka na ka n'a sigi k'a ɲininka kelen walima i ka wuli ka s'an ma i ka taa ɲɛɲini walima i k'a wele appel la n'a yɛrɛ ka kuma mais ko dɔ kɛra dɔrɔn comme ça n t'a ɲɛdɔn n t'a kun dɔn n t'a ju dɔn ka sin ka kumaw la ten bon o de ye problème yɛrɛ ye journalistes la a ye réseaux sociaux mɔgɔw la réseau mɔgɔ tɔ ninnu ne tɛ jigin olu la mɔgɔ simple tɔ minnu n'u ka TikTok compte b'u bolo n ye téléphone dɔ san dɔrɔn n ye TikTok créé a la n taara forfait 40 na sa kuma min ka di n y'o fɔ Miriam ka di n y'o fɔ comme ça ne tɛ jigin o la mais mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne ka kɛmɛ k'a k'i ka baara ye i bɛ sara a la mɔgɔ dan b'i la i k'i jija i k'a kɛ kɛcogo ɲuman na i k'a recherche k'a ɲɛɲini k'a dɔn k'a ɲɛfɔ a bɛ kɛ sababu ye i ka fɛn bɛ avancer quoi parce que n'i dɔnna n'o dɔrɔn sababu bi na Cɔrɔnɔ a ka ouverture média dɔrɔn tɛ dɛ ale yɛrɛ den kelennin société tɛ baara yɔrɔ tɛ produit tɛ fɛn fɛn mana na Mali la i bɛ jija k'a ɲini k'a ye k'a fɛn yira a la ka kuma kan parce que n'a kuma na kan dɔrɔn mɔgɔ b'a dɔn tiɲɛ don bon journaliste bɛɛ kan ka k'o ɲɔgɔnna de ladege
n'a kuma na dɔrɔn tiɲɛ don quoi an b'a ɲini ala fɛ ala k'o faamuya dama sinon problème ba de bɛ an ka nin ko ninnu na minnu tɛ siran ala ɲɛ n'an tɛ ka miiri lahala hali diɲɛ na i bɛ maloya sɔrɔ n'e ka page kɛra e ka compte kɛra n'a ye kuma min fɔ dɔrɔn a bɛ taa sen k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ bon n'o kɛra dɔrɔn mɔgɔw tɛ espérer a kan quoi. Merci. Nin kun ye Ibrahim Bazoum ye an bolokɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Bama Bazɛn na TikTok sanfɛla la a sino cayalenba bɛ kosɛbɛ an ka TikTok siraw kan a bɛ fɛɛrɛ kɛ a bɛ ladilikan di maaw ma walima a bɛ furu yɛrɛ dilan an ka bɔlɔlɔ siraw kan a ye faamuyali mun di an b'a dɔn an yɛrɛ caman faamuya la an b'a ɲini an balimaw fɛ an balima musolakaw walima cɛlakaw bɛɛ lajɛlen k'i kɛ cogo don an ka bɔlɔlɔ siraw kan barisa n'i y'a kɛ juguman sira ye don n'a nataw la i mɔdenw b'a ye walima i fufafu yɛrɛ b'a ye parce que bɔlɔlɔ ye fɛn min ye a tɛ effacer ka bɔ a kan a mana kɛ san 100 o san 100 i bɛ taa i ka vidéo i ka kolonkolon walima e ka fininankolon don minnu bɛ yen nɔ i bɛ taa i ka bɔlɔlɔ siraw kan a bɛ se ka kɛ makutusiyɛn walima e denmuso dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fɛ ka furu e ka image bɛ se ka yɛlɛ i denmuso ka image kan an b'a ɲini aw fɛ aw ka sabali aw ka dansigi o ko la aw bɛ se ka feere k'a kan walima ka ladilikan di walima ka wajulu di fɛn min b'a to basigi bɛ na jamana kɔnɔ fɛn min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali bɛ se ka jɔ kura ye cogo min na an b'a fɔ aw kan mɛn waati wɛrɛ ka kunnafoni najɛlen na sinsin ko ɲuman k'o di an bɛɛ lajɛlen ma